Tungara victoire et gloire. Amena don anga sujet qu'on a là, ça malien amarobe le maximum de partage. Ko bele ba de kera, jigi ko. Ko mina mega rêver à la Moro Keita kunu. Moro Keita nunu kunye bara min tutke. No de ka farafina tugudo faranyonga. Thomas Sangara nunu hamina ka mirimina. Segu atoka boto flengono. Guinée nga segu touré. Olu kumeri la ka hamimina. A wakati a sera a bena damina anw ka ni génération de la jamana saba de filɛ ka famu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko n'u m'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ sɔn ka kɛ yeko fila ye tubabuw b'u sago k'u la yanni diɲɛ wuli cɛ a b'a kalama tubabuw ye farafina fara de Afrique de l'Ouest u y'an fara ni jamana Mali Guinée Burkina nin bɛɛ kun ye jamana kelen de mais tubabuw nana ka na layɛ n'a ye nin bɛɛ to jamana kelenya la ninnu ka force sɔrɔ ni nin jamana ninnu ye force sɔrɔ o bɛna farafina bɛɛ mara o de la u y'an tila est-ce que i y'a faamu u ye jamana dɔ jate minɛ kɔgɔji bɛ yɔrɔ min na olu ka kɛ u danna u ye jamana dɔw tila kɔgɔji kana di ninnu ma est-ce que i y'a faamu mais dugujukɔrɔ nafolo b'u bolo u ye jamana dɔw fana jate minɛ an ka olu dɔgɔya an ka est-ce que i y'a faamu dancɛ kɛ olu ni jamana wɛrɛ cɛ Mali Burkina Guinée u y'an tila nin tila cogo de la wa an kun m'a faamu Moro Keita ninnu ka taa na u y'a essayer k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ a ma ɲa parce que senkɔrɔjuguw kun bɛ tubabuw kun bɛ baara in kun ɲa man di o de la an ka nin génération ala nana an tile bɛɛ dagabana présent saba la qui font la fierté de l'Afrique. Il s'agit du président burkinabé, du président guinéen et de son excellence le colonel Assimi Goïta. Ala ye ninnu saba tile bɛn ni ɲɔgɔn ye en même temps u bɛɛ nacogo kɛra nacogo kelen de u bɛɛ nana à la suite d'une révolution est-ce qu'il y a faamu donc o de kɛra sababu ye démocratie o dɛsɛlen ni président ninnu saba nana k'u assumer donc au cadre kɔnɔna la a nana ye k'a fɔ bɛɛ nana faamu ni jamana saba ninnu tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ cogo si la est-ce qu'il y a faamu ni jamana saba ni ninnu ma fara ɲɔgɔn kan jamana ninnu kelen kelen de bɛ tunu ni ninnu ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ développer yanni diɲɛ wuli caman si kɛ tubabuw ka jɔyɔrɔ la donc o de senfɛ i b'a ye Burkina premier ministre ye nali dɔ kɛ Mali la a ko k'a nana autorité malienne k'an k'a lajɛ o y'a sɔrɔ hakilina tun bɛ Assimi na a tun bɛ Choguel la a bɛ Guinée président na Mamadi Doumbouya k'an k'a lajɛ an ka fédération ko in bila sen kan ko on n'a plus droit à l'erreur k'an k'a tenter ko n'an m'a tenter ko an tɔgɔ bɛ don histoire la l'histoire va nous juger i b'a ye k'a fɔ o de la Choguel y'a yira ani Assimi ko in tɛ bila dagagirinda la dɛ ko ka sommet dɔ organiser rapidement k'a sommet baara bɛ taa daminɛ n'a hakili b'a la nin ko in a ju tigɛra Mali la k'a baara bɛ taa daminɛ Ouagadougou est-ce que vous voyez donc n'a baara daminɛla Ouagadougou Choguel ka kuma la n'i y'a ta k'a lajɛ ko jamana dɔ bɛ yen bi kɛnɛ b'a bolo jamana dɔ bɛ yen bi port b'o bolo jamana dɔ bɛ yen bi est-ce qu'il y'a faamu dugujukɔrɔ nafolow bɛ o bolo ko n'i ye nin jamana saba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan surtout avec un accès à la mer ni mer bɛ Guinée mais ne t'a dɔn jɔn de bɛ se ka tɛmɛ an na o b'a yira k'a fɔ minɛn o minɛn n'a ka di Russie n'a bɛ fɛ k'a d'a ma la Russie va passer par le port de Guinée o y'a sɔrɔ jamana saba in farala ɲɔgɔn kan Russie bɛ minɛnw acheminer rapidement ka n'a di an ma parce que minɛn min bɛ se ka na port la o tɛ se ka na fɛn ba la c'est-à-dire o tɛ se ka na avion na quoi n'i ye Guinée port ta k'a lajɛ ni jamana saba mana fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire wariba de bɛna don Guinée port la k'o port bonya parce que jamana in a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen o jamana ba kelen sisan a bɛna kɛ i ko port bɔ o jamana bolo donc o port wariba de bɛ don o la k'o port agrandi o port de bɛ dugu ninnu Mali Guinée est-ce qu'il y'a faamu Burkina o y'a sɔrɔ a kɛra jamana kelen o port de bɛ olu bɛɛ servir wa an bɛ kuma dɔ fɔ a ye nin ye terrorisme kɛlɛli c'est-à-dire nin ye solution de sɔrɔlen a la quoi bi que ça soit l'armée burkinabé que ça soit l'armée malienne nous avons un problème d'effectif est-ce que vous voyez pour que k'an ka yɔrɔ bɛɛ couverture kɛ bon ni fusion kɛra kɛlɛ bɛ Mali la kɛlɛ bɛ Burkina kɛlɛ tɛ Guinée o ni fusion kɛra Guinée soldats manque d'effectifs ko min banna Guinée soldats bɛna ka na c'est-à-dire o compenser Guinée soldats bɛ o vide remplacer parce que kɛlɛ tɛ Guinée donc il va suffire seulement soldats minnu bɛ Guinée zone minnu
est-ce qu'il y a famu ni kɛlɛ bɛ ni effectif ko manque bɛ Guinée soldat ninnu est-ce qu'il y a famu olu bɛ déployer o yɔrɔ la donc déjà armée ka moyen mena boyan armée moyen min bɛ armée guinéenne bolo moyen min bɛ armée burkinabé bolo k'o fara armée malienne ka moyen kan i b'a ye nin dugu saba an b'a territoire bɛɛ sécuriser ala tɛ gɛlɛya dans ce cas on aura pour projet n'i y'a ta k'a lajɛ d'avoir plus de 1000 avions de combat, plus de 1000 avions de combat. Observe sur les jamana nous sabaw fait pour que ka territoire nous peut protéger 1000 avions de combat. Est-ce qu'il y a famou avec des hélicoptères 200 à 300 hélicoptères de combat avec beaucoup de drones. Ni jamana sabab c'est ka asoro. Est-ce que vous voyez ni atakale nègre glanro be Guinée port B aux sources d'économie bauxite B. Est-ce qu'il y a famou Femme me ka ciment glaubé Guinée dugukolo kain avec l'aide des Russes qu'agriculture développée Guinée qu'agriculture développée office du Niger là qu'agriculture développée Burkina ame farafina beta farafina bebe na gulon ana ame ke farafina c'est-à-dire anga état be ke ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ame tɛmɛ Algérie ni Égypte ninnu na Modibo Keïta ninnu bɛ fɛ ka vision de kɛ mais u taara u yɛrɛ dama de fɔ ɲɔgɔn kɔ ka kɛlɛfu ni mankanfu bila u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais avant de anga chance ye mune mi b'a to ni fédération mena se ka réussir parce que Modibo Keïta ninnu ka fédération na ni y'a ta k'a lajɛ chef d'état de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ chef d'état de kun ka ko ka di ɲɔgɔn ye peuple kun ma ɲɔgɔn minɛ fɔlɔ peuple kun ma ɲɔgɔn minɛ mais anw bɛ génération min na à travers les réseaux sociaux peuple ye ɲɔgɔn kanu avant que chef d'état ka ɲɔgɔn kanu c'est très important mais seginni yɔrɔ kan tuguni mun b'a to an bɛ se ka da projet de fédération Mali, Guinée, Burkina. Parce que le peuple de l'Union Kanu. Et c'est à vous. Modibo Keïta ka tano wa échec kera président de l'Union Kanu. Qu'on fait ou qu'on fait Kanu qu'au sinsi peuple de l'Union entière. Mais si c'est un peuple de l'Union Kanu, bi Mali peuple burkinabé Kanu. Mali peuple guinéen Kanu. Ni quoi peuple guinéen sera, et bien Mali activiste ou bolé. Ni quoi peuple malien sera, et bien Guinée activiste ou bolé. Ni quoi peuple burkinabé sera. Est-ce qu'il y a Mali activiste ou bolé ou bien Burkina activiste ou bolé que peuple malien et peuple guinéen demain. Donc peuple ou bien Nyoron Kanu. Ibaye, ni peuple Nyoron Kanu, Barabe n'aura dirigeant parce que comme là-bas peuple ou de là quoi. Donc, ou est fait blé badé. Mais ne conseil d'odi à l'autorité ou ma aïe ka di ou ma. Nous va faire projet gagnant. Nous va faire projet gagnant mais c'est qu'un chien ça va. Ni a bi mɔgɔ projet de fédération fort parce que leader dɔw de willa n'olu dɔnnen bɛ bi sur la scène famu international activiste dɔw de willa a ye fɛrɛ kɛ Mali activiste Guinée activiste Burkina activiste président saba Assimi et a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Mamadi Doumbia Ibrahima Traoré a ye fɛrɛ kɛ ni jamana saba activiste a leaderu u ka ɲɔgɔn minɛ ou ka collaborer ni ɲɔgɔn ye o de bɛ se ka fédération teliya donc i b'a ye olu de bɛɛ bɛ taa jɛ n'u ye fɛɛrɛ kɛ ka synergie créer olu ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ taa fédération projet na hakilina tɔ ta k'a don i ka peuple n'i ka jamanadenw na k'i ka autorités soutenir o voie kan mais n'u ye baara in kɛ u ma activistes associés a la mɔgɔ minnu bɛ ka kɛ sababu ye jamanaw u kanu bɛ ka don ɲɔgɔn na n'u ma fɛrɛ kɛ ka olu associé a la wallahi projet de fédération in a bɛ échouer n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ye wallahi a bɛɛ ni ala cɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ye projet de fédération in bɛ segin a kan pour que a ka ɲa n'i y'a ye bi est-ce qu'il y'a faamu burkinabéw guinéens jamana wɛrɛw u kɛra maliyɛnw fɛ activistes jɔda de b'a la est-ce que vous voyez n'i y'a ye bi mɔgɔw kɛra Burkina président fɛ activiste jɔda de b'a la n'i y'a ye mɔgɔw kɛra Guinée président fɛ activiste jɔda de a ye fɛɛrɛ kɛ président de bɛ se k'o kɛ c'est-à-dire job ka nin tagali la sa a ye tagali min kɛ n'a réunion wɛrɛ bɛ kɛ u k'u jija u ka délégation est-ce qu'il y'a faamu activiste société civile leader minnu ni jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ taga u ye réseaux sociaux kan leader minnu n'u bɛ ye réseaux sociaux kan ni burkinabéw b'u dɔn guinéens b'u dɔn i n'a fɔ Mali fana bɛ Burkina leader minnu dɔn est-ce qu'il y'a faamu n'u bɛ réseaux sociaux kan a ye fɛɛrɛ kɛ ni job n'a bɛ nin rencontre ninnu kɛ a ni olu ka taa a kana rencontre kɛ entre les dirigeants
Kanyina population ko parce que ko une finalité be kla kata abouti population là ni population ma intégré ko une kono kabri 600 projet de fédération wala be tien il va être français be do en yonje mais ni population intégrée là est-ce qu'il y a famu ali sengoro jugu nana ku be mo akli wuli il va population yere de be wuli ka kelenke Moro Keita nunu erreur mi olu soro c'est la population ma intégré ko tora entre les dirigeants des États. Mais comment ces populations ma donc au ka fereke ay ko sama kana ka ces populations ma il faut associer les populations. Je demande au président Assimi, au président burkinabé et au président guinéen, c'est-à-dire de tout faire, de tout mettre sur pied pour la réalisation de la fédération entre ces trois pays-là. Pour faciliter cette réalisation, ce projet de fédération de ces trois pays-là, c'est-à-dire il faut intégrer les leaders d'opinion, il faut intégrer les activistes de ces différents pays. Il ne faut pas les mettre en marge. Ce projet de fédération ne peut pas se faire sans l'aide de ces activistes. Parce que ce sont à travers les populations, toutes ces populations connaissent vraiment ces activistes-là. Que ce soit les activistes burkinabés, les activistes maliens, les activistes guinéens. Ce sont des références pour ces populations. Pour que le projet puisse aboutir vraiment, réellement, il faut les intégrer. Il ne faudrait pas que le projet de fédération soit au niveau des dirigeants. Il faudrait que ça soit au niveau de la population. Que ces populations s'acceptent. Ces populations ont déjà montré les voies. Un problème arrive au Burkina, automatiquement, vous allez voir les activistes maliens, ils vont sortir pour aider le président Ibrahim Traoré. Vice versa. Un problème va arriver au président Assimi, les Burkinabés vont nous soutenir. Les Burkinabés vont soutenir le président guinéen. Donc, on ne peut pas construire un projet de fédération entre ces trois pays en écartant les leaders d'opinion, en écartant, est-ce que vous voyez, les activistes, les influenceurs qui sont sur les réseaux sociaux, qui sont capables d'influencer ce projet de fédération. Il ne faudrait pas commettre ce terreur-là. Donc, meni yoro fo awye, salam alaikum.